Malheureusement, très très urgent et très très sérieux. Bien mercredi 31 août 2022. Aïwa, président Assimi, a un message président Assimi ma. Ko Tombouctou dugulo be ko ber. O tchakoroba na musokoroba o de segu tungara wuli. Ou boue cacher la téléphone na. Ko tien rere la. Ko sema mogo, erebelu, sema mogo, nambalma ou dou, namega ben ina anou chebi. Iba don, ou te ben fait quoi. Mbo fa nyana bi. Ou la, ou keleme kuga azawadi surasu de bla. Tombouctou dugulo be ko ber. Il be jire ta ber ni be bu déplacer Tombouctou dugu ko ber ni be déplacer kata oni dugu wero ñonche ibe do jigan kulu ne kono ni dona jigan kulu kono sema mogo keleme ka u ka poste do ski poste de contrôle donc ni be teme war de duma ko azawadi surasu yi des rebelles mali surasu te de ayi donc chegorba do de murutiru bolo ni o ñininga ni ebe kulum fale be teme chaque fois ebe watan sara ube watan duru sara tremel tala fo itala mogo fla bi se ka watan mine e la chien fla ɲɔgɔn fɛ ni kumana fana o bi gosi ni marifa ye cɛkɔrɔba dɔ de be yen nɔ sema petinin dɔ erebel petinin dɔ de marifa ta ka fara cɛkɔrɔba dɔ kun ka digiru la kosɛbɛ u kasira u ye ne wele ko segu tungara vraiment an jigi ye ala ye an b'a deli fɛ ala ka i kɛ an ka sababu ye parce que ala de bɛɛ jigi ye bi segu tungara an b'a deli fɛ ala kama bɔ i ka ni fanga autorité mɔgɔ ka mɛn mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ fila tɛ mɔgɔ saba tɛ ne yɛrɛ dɔnbaga dɔ yɛrɛ b'a la dépôt de kumana sa parce que ni ne wele téléphone na ne tɛ vidéo kɛ n kun fɛ dɛ ne b'a ɲɛɲini de n n tɛgɛ da kisɛ kan tiɲɛ yɛrɛ de don Tombouctou dugu dɔ bɛ ko bɛr donc u ye cɛkɔrɔba de gosi cɛkɔrɔba ko wari t'ale bolo dɔrɔn rebelle petini dɔ filɛ ka marifa kɛ ka cɛkɔrɔba gosi fo ka bɔ ka bin dugu ma cɛkɔrɔba san 70 nin kɔ Assimi an b'a dɔn armée malienne bɛ ka baara kɛ on est très fiers de ça mais président Assimi ni ne be kɛwale jugu in de be ka kɛ ni rebelle nunu na munu ni munu an y'u kɛ an balimaw ye an be k'u reçoit Bamako o mɔgɔ kelenw ka mɔgɔw de filɛ ko azawadi surasu u be ka taa an balimaw de torturer Tombouctou dugu dɔ be ko bɛr u be ka taa mɔgɔw u be ka mɔgɔw gosi ye parce que ni be déplacer chaque fois i be don kulun de kɔnɔ ni donna kulun kɔnɔ dɔrɔn poste contrôle wɔɔrɔ de be sema kelen bolo u bɛɛ ko mali sɔrɔsiw tɛ dɛ sema ko azawadi sɔrɔsiw i be wari sara ko azawadi wari ye maliyɛnw ni problème de be yen u ye n wele ka fɔ an na ko rebelliw kelen bɛ k'u tɔɔrɔ bi k'alu tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ bi k'u bɛ n'a fɔ jahanama tasuma de b'u kun bi u bɛ kasi la k'u mago bɛ président Assimi ka dɛmɛ la ne bɛ mun conseil mun di président Assimi ma Mali ko bɛ ka se niveau min na janfa de bɛ ka caya Mali contre la parce que an y'a mɛn ko oni mɔgɔw tɛ fɛ ka an ka plainte mun donna Faransi contre la CEDEAO jama bɛɛ farala ɲɔgɔn kan farafina u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan presque a bɛɛ tɛ sa u farala ɲɔgɔn kan Sénégal wulila ka bɛɛ deli ko bɛɛ ka fara Faransi kan Mali contre la Sénégal président Macky Sall Mali ye plainte bila ka taga mama oni mɔgɔw ko kan ka accord d'Alger de passer o tɛ dɔwɛrɛ ka Mali bɔrɔtɔ fila ye maliyɛnw an ka sɔrɔso an balimaw de bɛ ka torturer rebelliw bolo dugu in na ko bɛr ni bɛ déplacer chaque fois f'i ka don kulun dɔ de kɔnɔ kulun de bɛ déplacer ni ye jikan kulun o de bɛ déplacer ni ye ka taga ni yɔrɔw la à chaque poste de contrôle i bɛ wari dɔ sara rebelliw ye jusqu'à présent a bɛ ka kɛ irisiw nalen u bolila u kun ye yɔrɔ bila u jatigɛ kojugu u tilara k'i sigi dɔrɔn parce que u ɲɛ b'a la maliyɛnw bɛ hinɛ ninnu tɛ hinɛ fɛ dɛ u tilara ka sigi ka na u jogojugu kɔrɔ la mɔgɔw tɛ ka lafiya u bolo cogoya si u kɛnɛ n wele ka fɔ n ɲɛna ko n ka message ci président Assimi ma u ye kuma dɔw fɔ an ka sɔrɔsiw ma u ka comportement fana Bamako n tɛ n'o fɔ réseaux sociaux sanfɛ n bɛ kuma kelen dɔrɔn de fɔ n b'a deli sɔrɔsiw fɛ u ka kɛ ala kama u kana ko kɛ mun bɛ bɔ réseau sanfɛ n b'u deli ala a n'a kira kama ne kɛn tɛ na bɔ n da n b'a deli Modibo Kone fɛ SE yɔrɔba de mɔgɔ bɛɛ man ka baara kɛ SE la SE ye sutara yɔrɔ de diɲɛ sécurité d'état bɛ ɲɛ bɛ an ka sécurité d'état de la an b'a ɲini sécurité d'état ɲɛmɔgɔ fɛ Modibo Kone wuli k'i cɛsiri hali bi wallahi diɲɛ bɛɛ SE ɲɛ bɛ Mali SE de la bi
Nous y a pas la fayati yoro do be ka jenge do be ka kala dron ou be commencer ka sigana hali jamana bawtu nu ka segere fanyana hali irisu munu mande me naman kolosi u tu ka segere baw fanyana o ba fo kanga sécurité d'état jamana yere ni ye sécurité d'état di mogo qualité do manga yakono mo ko ne nga bonya bi kan wallahi mais billahi mogo do bi ga ese kono manga to akono be dan yoro drona ngene me muso président Assimi ngena wuli ka ministre gen ambe yoro mina ko bi président Assimi ake ala kama ika ministre gen ni e ministre gen ika peuple fara ɲɔgɔn kan les peuples dignes les forces de changement baara kɛ n'olu ye aw kana to ka mɔgɔw fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na wallahi a t'aw arranger bi parce que plan b'u bolo n tɛ fɛ k'a bɛɛ fɔ réseau la kuma don wallahi u bɛ fɛ ka Kidal annexer de rebelle bɛ provocation kɛ n'a magar'u la dɔrɔn o ni sɔrɔsiw bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ bɛ mercenaire dɔw sara ka taa o ni sɔrɔsi dɔw fɔ a b'a fɔ ko armée malienne de mugu ci ministre sɔrɔsi dɔw la dɔrɔn o dun ça c'est contre la loi internationale u b'o kɛ dɔrɔn u bɛ intervention wuli Mali contre la voilà ce qui se passe sema mɔgɔw n'an bɛ k'u reçoit Bamako anw de bɛ rebelle reçoit Bamako k'u bonya k'u tɔgɔtɔ mais olu ka sɔrɔsiw de filɛ k'an balimaw tɔɔrɔ Tombouctou mara la n'o ye bɛri ye wallahi a man ɲi jamana ma m'a fɔ président Assimi ɲɛna n'a bɛ se ka mun kɛ bi an kana marifa ci rebelle la an kana kɛlɛ k'u la an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ka fɛrɛ k'an ka ministre gɛn u jigi ye ministre de parce que ministre ye français de président Assimi n'i bi se n'i ye ne ka kuma faamuya décret bɔ i ka ministre gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ complot international de b'an contre la bi ça c'est clair comme l'eau de roche deuxième mois les forces de changement aw nana ye coup d'état kɛ a ye kɛlɛ de dɔ de achevé M5 de wulila ko changement aw y'a achevé aw an bɛɛ de kelen ye a ka bila aw kunna an bɛɛ de bɛ kelen kɔnɔ mais n'aw ye jeunes fara fara ka dɔw bila ka dɔw buruja diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a aw la Faransi bɛ k'aw filɛ woni fɛ Mali jugu bɛɛ bɛ k'aw filɛ woni fɛ an minnu bɛ ka transition dɛmɛ ka dɔw su k'o bila dɔw la o baara in bɛ ka kɛ SE de kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'o la irisiw ka sécurité d'état ɲɛ b'o la Français ka service de renseignement ɲɛ b'o la u b'a fɔ ko ja ko Mali service de renseignement yɛrɛ ko ja ko puissance t'a la o parce que mɔgɔ dɔw de b'a kɔnɔ mɔgɔ minnu man ka k'a kɔnɔ je n'ai rien contre Modibo Kone lui-même en personne mais i ka yɔrɔ in a essayé i ka redressement dɔ kɛ ye sinon i tɔgɔ bɛ tiɲɛ fu n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna jamana niima yɔrɔ ye service de renseignement de ni service de renseignement kɔnɔna kɛra ko mɔgɔ dɔw de bɛ bɔ kɔnɔ ka to ka bɔ ni mɔgɔ ka secret ye ka di mɔgɔ langolow ma ka nkalon nɔrɔ mɔgɔw la ka mɔgɔw diffamer ka mɔgɔw danbew b'u la n'o bɛ ka kɛ SE kelen kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'aw la awa jamana ni Afrique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jamana min b'aw fɛ a tɛ tɛmɛ jamana 2 kan u bɛɛ b'a lajɛ u b'a ye k'a fɔ k'a ka point faible ye nin yɔrɔ de o ja tɔ bɛ jɔ aw ɲɛ le fait que anw de bɛɛ kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma M5 RFP Yɛrɛwolo Debout sur Rempart Victoire et Gouloir Bouye Vision anw fɛn fɛn bɔra le 14 janvier n'an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi ka kan kelen fɔ aw kɔfɛ anw de aw ka force politique ye a ye sɔrɔsiw ye anw de aw ka parti politique ye aw ka parti politique tɔgɔ de ko M5 RFP Yɛrɛwolo Debout sur Rempart Mouvement Victoire Bouye Vision ani CPM ani Korema docteur Fomba de ka mɔgɔ ninnu donc anw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan anw de aw ka force politique ye aw kan ka anw de fara ɲɔgɔn kan n'aw ye anw bɔ ɲɔgɔn na a b'aw fɛgɛnya rebelle bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi rebelle bɛ provocation na bi mais ne bɛ conseil mun di président Assimi ma a kana marifa ci rebelle la a kana kɛlɛ kɛ a ka ministre gɛn dɔrɔn ni ministre gɛnna o ye so filɛ a bolikɛnɛ filɛ n'o kɛra hali combat tɛ kɛ koyi rebelle yɛrɛ bɛ marifa bila u b'a fɔ k'a ye don Kidal rebelle ni jigi bɛ ministre de kan bi n'an ka bu kɛlɛ bi ministre bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ n'an ka bali kelen ye ministre sɔrɔsi kelen sɔrɔ u bɛ intervention militaire wuli an contre la u b'an ka dugu kɛ i n'a fɔ Syrie ne tɛ fɛ o de ka kɛ ne tɛ fɛ o de ka kɛ ne ka laɲini o de k'a fɔ Mali vidéoman bɛɛ ɲɛna k'a fɔ Mali activiste bɛɛ ɲɛna ne Seku Tunkara ye critique fɛn fɛn kɛ sɔrɔsiw ka tile 2 in na a bɛɛ tiɲɛ de ye temps de don kelen ma jɛ ni mun b'a faamuya u k'a faamuya ni mun t'a faamuya Ala kana to u k'a faamuya awa nga n sigilen bɛ nga basoka de sigilen bɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i ye ko kɛ n'a ma ɲa ne bɛ bɔ k'a fɔ piyan hali sɛ tɛ b'a fan kan je le fais pour le bien du Mali
mais mamu nya fo nyana rebelu be provocation mi na bi ate Mali arrangé bi mbeka tien de fo nyana mbado sou coura doni et puis vidéo tikera fem kan bi ambeka fara nyogon kan nebe keleo kelela nebe forte changement de ka kelela ne te ngere ka kelela awa ne ba nyini jeune fe ay barake billahi mbe conseil kele di jeune ma bi mercredi 31 août 2022 Mali jeunesse ay doni kaw yere aka war mine dabla a jeunesse bete de je ni banka wari ni banka wari ngini yere yi ki jigida fade untaka ibeke ngalun tegela awa ibeke fade sagoyi awa segu tungara jigite moko ka jigibe ala dika mbeka komba min kente ka kengere mbaka ke malien di odo ala o baraka di dona bi ala baraka don dala kana parce que ala be benga ninge do ni ay moko chama be bon kelen contour la o te ka se kan mbi to yasi parce que ala de baraka dona awa foku sa o te sena mbeka ke tien de ka mbeka activiste de défense tabi na combattre do rede na combat edi anga mogo munu meka mene kasola ka dabla parce que avec transition affaiblie di erebelu nyebola France nyebola Mali jugu be nyebola ko munu yere be ka transition deme ko lu be ka lebu olu to be courage de soro ka fo ku be na Mali kama u ba fo ko ja ku yere ma benite ko wulu farmba ni ka wulu farm faga do tabi king ko fini mana no be kosodi munu me mana kan fo la ko non ko la loi c'est pour tout le monde. La loi n'est pas pour tout le monde. Ou yo coup d'état ke ka M5 de to kelela. Ou mangu kodo M5 na mangu kodo yere ou mangu kodo force de changement sila. Ou kan golu be de fra nyon ka ol du ka force politique. No olu fra ka bonyo na amay oluma, amay transition ma, amay malima. Ima mbe ka ketamok tubi. Ali mo munu te Mali fe bebe ka courage sorobi. Ka fofra koni problème donna ni francité ou bani do mogwere ko mogwere ko irisu be marfa ci francila foga jien wuli irisu te marfa ci français ko sura foga jien wuli o ma delika ke awawte na ke fana na me wuli kan jobi anga wuli kan jobi fen kelem bato Mali be libéré bi force de changement be ka ke jakulu bakelenge an be ka to transition ko wallahi na moke na nye kidali sura ka namoke nanye kidali soro aka shibon teke kono mbe siginga kumaka vogal kun tegera mbe siginga kumaka naman tege di nyogoma M5 kelen o tseka nunu deme yere wolo kelen o tseka surasu deme am be de fara nyoko abe fa be de mako force de changement namoke am romina ko bi asimi ika wuli aka communication ke na ka video manuni aka amnesty ke virement fait bébé extérieur là a bekana ya faka ke bema deuxième mois aka fere sugu beke ka loi do voter ni plainte krikarain munu be ka tike ka nga mogo don kaso la a plainte aka dabla troisième mois aka baraka ni force de changement ni na mo ke billahi jamana me klana halante bo kalama to babu flay sont très stratèges très intelligents et très patients. Olo ko somba fo onyena SE mogo ni jamana service de renseignement sere kanga kenga teme yorobela mbeka tien de fo onyena service de renseignement te yoro no o te yoro e ko tlonge kanga ke yoro mina service de renseignement ye présent yere ni ka présent ni kisi o yoro abe fo de ma ko service de renseignement o de be présent ga la kana koloshi o yoro o manga nga ke mogo do ka yo yoro la o mai ne ka kele fa fle ne ka kele ba fle ni asimi bina segu tungara bina ni transition bina segu tungara bina ne ka kele di jogo do be a main transition ma ka bla kuma fa fle kuma ba fle awa ali shini mba fo awa shini ngene sidi me mun fara fo jenu ngena ay barake ni ma barake be ke fade una samarai ni fade nga warmne be kuma mogo degele me warmna bet kelembu bela bi mogo shitu fe bet kelembu la be ba don fana ube warde mine ka kuma ora ko so do ba fo karsa kuma na karsa jabi me o karsa be warde mine o nete warmne non depuis nga wolo mogo madli ka warjan ko boy ka video ke ama deli ka ke ama ke o ne ba ke mba war bonyere kun ka nga credit sa ma wo te mogo ka fena ma fo ngo mogo madli kana jade nko kadi mogo do bi se kana ja
mais ne de b'a ka kɛ Maliko de la hɔrɔn bɛɛ b'a dɔn fana Maliko don n ka conseil di n bɛ bɔ vidéo la yɔrɔ la je suis de cœur avec la transition Mali surasiw ala ka barika don aw la minnu bɛ sur le terrain ni marifa b'a bolo mais rebelle ninnu a bɛɛ ni ala cɛ en tant que ministre bɛ yan an tɛ Kidali sɔrɔ n bɛ bɔ kuma la ni mun ye en tant que ministre bɛ yan n'an ye Kidali sɔrɔ a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ an tɛ Kidali sɔrɔ ni négociation ye an tɛ Kidali sɔrɔ ni nɛgɛ-nɛgɛni ye an bɛ Kidali sɔrɔ ni ministre de gɛnna ka bɔ yan o la so filɛ a boli kɛnɛ filɛ rebelle yɛrɛ b'a dɔn o la k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ yen i ma hali bi u bɛ dabaya la hali bi u bɛ k'u ka manamana ko kɛ parce que u b'a dɔn n'an ko k'an bɛ t'u kama sisan ministre mɔgɔ bɛna don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw fana bolo ko Segu Tunkara ko n'i bɛ mɔgɔ fɛ i b'a dɔn dɔw delen bɛ sagaya vie de la quoi ko ne bɛ mɔgɔ fɛ n'a ko k'a finen e ka tɛgɛrɛ fɔ n'a ko k'a jɛlen e ka tɛgɛrɛ fɔ n'a ye erreur kɛ e kana fɔ ko ayi e k'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi a bɛɛ ka ɲi tout est bon vive karisa o ye sagaya vie de ne tɛ saga ye ne ye adamaden de n'i y'a kɛ n'a ma ɲa ni yɔrɔ min ka ɲi ne b'a fɔ nin ma ɲi mais n'i ye nin kɛ a bɛ ɲa mɔgɔ min bɛ a f'i ma karisa i ka ko bɛɛ ka ɲi mais nin yɔrɔnin n'i sera ka nin yɔrɔ yɛlɛma k'a kɛ tan a bɛ ɲa mɔgɔ min b'o fɔ o de b'i fɛ mɔgɔ min bɛ tugu i kɔ don o don a b'i majamu o ye taɲinina de ye jeunesse a y'aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye dɛ awa mɔgɔ wɛrɛ ma Mali ci jeunesse de Mali ci Musa Tarawele coup d'état kɛ ka to 32 ans na il était jeune an bɛ ka cɛkɔrɔba minnu tɔgɔ fɔ o fana Mali ci k'u to jeunesse la awa jeunesse de Mali ci cɛkɔrɔba ma Mali ci un point deux traits awa an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ saraka deli la jeune minnu bɛ saraka deli la a ye saraka deli dabila a ye dɔɔni minɛ ten a y'a ka ɲi ten ni mɔgɔ wari d'aw ma k'a ka manamanakan fɔ a ye wari lasigi parce que bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ min bɛ wari minɛ réseau in ka wari minɛlaw dɔnnen don koyi awa bɛɛ tigɛlen b'u la n'i ye wari minɛ ka kuma bilayi tila mɔgɔ b'a dɔn k'i ye wari minɛ e ma wari minɛla u bɛ kuma hali baraka t'u kumakan na u bɛ kuma dɔrɔn a bɛna fɔ fali sara boci banna donc a y'aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye a ka baara kɛ n'i ma baara kɛ i bɛ kɛ faden sago ye i bɛ kɛ malhonnête ye i bɛ kɛ inconscient ye i b'i ka diɲɛ tiɲɛ i bɛ ka lahara tiɲɛ i bɛ sa bi i bɛ sa sini i t'a dɔn i bɛ nanbaara kɛ ka nkalon tigɛ ka adamadenw tɔɲɛ ka nkalon nɔrɔ adamadenw na ka balo o la o ye maloya ye n'i sara don min na e den jumɛn bɛ se k'e ka vidéo lajɛ maloya ko don k'a fa tun ye nkalontigɛla ye a fa tun ye zon ye chère jeunesse soyons conscients c'est le moment de se réveiller a y'aw réveiller a ye baaraw kɛ a y'aw taw ɲini a ka semo nin ko na nin tɛ vie ye wari minɛ ka taa dɔ fɔ karisa ma bɔ karisa compte la yan fɛ malhonnêteya vie tɛ tɛmɛ a kan i b'a caman ni gulokibaw sigilen ye ko révolutionnaire an bɛ lutte contre la a bɛɛ bɛ sara ka kuma de don u da ne Segu Tunkara de ko ne t'o kɛ non n t'a kɛ fo ka diɲɛ wuli mɔgɔ tɛ ne san o de y'a to ne ni faama caman tɛ bɛn parce que moi je ne suis pas manipulable un point deux traits je travaille je suis un libre penseur ne mago tɛ SE la ne yɛrɛ bɛ n ka information sɔrɔ ka sɔrɔ ne mago tɛ mɔgɔ si la moi ne ka radar bɛ ne bolo a ka ca san 20 ye ne bɛ information sɔrɔ manière sugu bɛɛ la ne ka radar bɛ Algérie ne ka radar bɛ yɔrɔ bɛɛ information bɛ jigin de i b'a fɔ ko sankisɛ donc ne mago tɛ c'est à dire dɔw y'a fɔ sɔrɔsiw kɛrɛfɛ k'an kana se k'u informer depuis ne ma Assimi dɔn ne bɛ Mali maliyɛnw informer la Faransi ka complot la a vidéo kɔrɔw bɛ yen a bɛ YouTube sanfɛ vocal min bɔra fɔ Français bɛ ka kuma la ne Segu Tunkara de fɔlɔ bɔra n'a ye ka yira bɛɛ la donc k'a fɔ message min tun bɛ yen nɔ président Assimi bravo pour le travail mais i jija hali bi i ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan i ka taa Tombouctou dugu min bɛ ko Bɛr i ka taa rebelliw gɛn ka bɔ yen an balimaw ka lafiya o de kun don Ala ka barika don Mali la